Assalamu alaikum, groupe Bamada City le Guy. An bɛ YouTube kan, a dan sɔgɔ ani ko an t'an sisan mɔgɔni goni. Bi ta recette ye n'i fɛ ka mɔgɔw karaba, i n'a fɔ i bɛna taa wari minɛ mɔgɔ fɛ, a tigi i bɛ fɛ ka a karaba quoi. I b'a dɔn n'i taara a bɛ se ka kɛ a tɛ wari di quoi. I bɛ nin kilisi de kɛ ka taa. I b'a fɔ to bisimila, to bisimila, to bisimila. Numu Alamusa. O ye karafe di ne karisa ma, i b'i tɔgɔ fɔ. Ne y'a don so da la, ka bɔ so da la ka don fali da la, ka bɔ fali da la ka don misi da la, ka bɔ misi da la ka don saga da la, ka bɔ saga da la ka don ba da la, ka bɔ ba da la ka don wulu da la, ka bɔ wulu da la ka don e karisa da la. O ye a tigi tɔgɔ fɔ, o bɛna taa wari minɛ mun na, o bɛ fɛn ka bɔ o da la ka don su da la. Ni su ma se k'a da waga ka kuma, karisa kana se ka ne sɔsɔ ne ka nin na. O yɛrɛ fɔ siɲɛ 7, n y'a fɔ siɲɛ 7, i b'a mun ɲɛ da la ka taa. O affaire inchallah a bɛ gérer. A ka dan sɔgɔ ani ko an t'an sisan mɔgɔni goni. Recette wɛrɛ bɛ yen, a ka ca, inchallah o bɛ sira fɛ ka na. A dan sɔgɔ ani ko an t'an sisan mɔgɔni goni. Merci.